أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bal mashrif la tv la jabo amba fu islam ya fulika noy alaka kisi naka hinay ala ko kenin aw bela jilinka anga chogoroba alhaj bokar ba sango sanini wati insira komin kat konnana jamiatul ansar din bulu fara min be ka fara adew anaka nyogonka ube je ka wajulu ballabe wajulu min kene nabe ke hinalase kalase ama kasabuke aka wulika jo anaka chesri ani afatura akanka no yi ay ladu minta nin toyin demeli anu ay ne ladu minta akaramo demeli fogata saya sama mamunu be fo ka foku saranu kan layduye chebawla jamiatul ansar din kono alebe jate o chebaw fe o hukumu konnana maw bora fam bela jelen fe kana akene konnana karamo chaman kumbe anya wasadu muna anga je ko lulaje ay mini minge dugu kolo izafe ande samedi soirée la bia nam dona ka deni ta ande boîte la obia wa sige ay ini deni min dara muso do ha ay amuso deni ni cheni min dara che do ha ko onyini ngali nake nam Allahu akbar wallahi Allahu akbar ma nyini nga ay mini minge che ye nyuma minge na nyini nga la ye juguma minge na nyini Allahu akbar odonde o de la lahara welela ko yawma tubula sarair ko gundo min ndogo ledo ko bita dakena ka do mina ko de lahara Allahu akbar odonde wallahi che e kunde chamuso kaya wa ta kala mata wuce be voyasila nam Allahu akbar idi wolola ka so yere kera Allahu akbar ngore nyema dongwe ay o de ni halalo bi ka ku pangu chu nam ko ambe boade Allahu akbar ka soro la ka ci robato voyasila sige Allahu akbar o nyini ngale bike nam yawma tubula sarair gundo min ndogo ledo ko ana dakena kala Allahu akbar e kunde so wane ya sige shene wane ibe ko jaunda ko ti kenye ay e wale moto beka karikata nui kera mami ye koni che ko odo lahara olu bita dakana Allahu akbar odonde o de la mogo minu me akra mogo neni ka ansaru neni wallahi ala bi baraka bula angara mogo nale mogo gla kera kena kan koy baya dona nam islamia dona ni jogoyi che foi kunda amulo ya seli gwazako Allahu akbar halo nyere ma dongwi farda kun don dala kabla don dala bada don dala ki brika wula bana salamu alaikum ya bani khalas Allahu akbar ngabi nam be che do foni bana kera Allahu akbar jogodo nam ala danadu ki kle ka fara wala na folola ka fara wala musola ala ke hasidi ala dabal jogoke islamia be ni kanali de konobi nam Allahu akbar jon ne kra sababu yi nam Sharif Usman Madana itara aidra alidunde femo ne ala che sigato la wa fema ka wajuli kala ne ala che wa fema ka tone kelengele be ne ala che Allahu akbar sabu baya ba ne ala che nam kangale ka andisi gushi che sabu dobe obis ansaru dobe obis ka disi fafla be gushi nam ka soro ma baya ke ma chenike baya kofe make Allahu akbar o chewbe obe nga dot se ko kew ay ngora te bashi ko ni mo se ka disi fafla gushi ijija ka fangale tende Allahu akbar sigato la ka soro ma baya ke o yi kuma ware nga baya ke le ko du nam Allahu akbar o ka kusa che nyota ni be re ka korole fo ali misri selimandiyo udu de be do ni ngem ko sigato la de galodo ay chedo woni be ka korole da le feka misri ti seli nam Allahu akbar engo kira do klela ni jena ka abi sabe te ka ko yake Allahu akbar ini deni mi yake o to ko bi sabe ere to ko bi sabe akira ere mi na bi sabe ani o kebi misri bi seli ay Allahu akbar misri wala na asabe mo te ka naibu na asabe mo te ka wajili kala ere na asabe mo te ka jon mi jon zeli sige ambe bita koy
Allahu Akbar. nga ala kira bonya na karama na ala ko ayo boala Peu. mino boala Tiɲɛ. kira bonya kama Nam. ni y'a kɛ min sutura Allahu Akbar. ma bila ka lahara kɔnɔ Nam. yadɔ nin ye sutura da ye E tɛmɛnen jɔnni kama bashiru Allahu Akbar. muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam Wa salim. ala k'a nafa n'a barika Amin. ala sɔnna fana Nam. an bɔra kaloba dɔ la Hɔ. an bɛ kaloba dɔ la Tiɲɛ. k'an sigi ka bɛn o ma Allahu Akbar. hakilila bi ye sunkalomakɔnɔ kɔnɔ tile fɔlɔ ye dɔw ko tile fila Nam. ko bi y'a tile fɔlɔ ye Tiɲɛ. O don dɛ. shabanu kɔni Ɔhɔ. sunkalo Nam. a bɛ sɛnsɛn la Tiɲɛ. Wallahi. an bɛ ala deli Nam. ala k'a jira an na Amin. arajabu sara sisan Nam. o ye kaloba ye Tiɲɛ. ala ye kaloba naani fɔ Kɛra. arajabu b'a la Allahu Akbar. n'o bɛ wele ko hurumu kalo san ye kalo 12 ye Nam. kalo naani de bɛ o kalo ninnu na ala ye olu de bonya Nam. zulqaada Nam. zulhijja Tiɲɛ. muharram Nam. rajab Allahu Akbar. A dafara. arajabu de ye kalo ye Nam. hurumu kalo la min kelen b'a dama ma Tiɲɛ. ala y'u bonya Nam. ka tila ka ala kira ka a bonya ni sanayɛlɛ ye Tiɲɛ. arajaba kalo la Allahu Akbar. o tile 27 su i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a ɲɛnamaya a ka laadala kɛnɛ kan cogo min na Nam. ɛputɔrɔmu na Tiɲɛ. a bɛɛ b'o ɲɛ dɔn Kɛra. an bɛ ala deli nin kalo ninnu bonya a n'a barika ala k'a di an ma Amin. ɲinan sanayɛlɛ ye dugawu minnu kɛra an karamɔgɔ fɛ ala k'a k'an ka garisigɛw sanayɛlɛ ye Amin. mɔgɔ o mɔgɔ ni hami b'i la nin kalo ninnu bonya kama a bɛɛ dilanbaga ye ala de ye ala k'a dilan n'aw ye Amin. ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Amin. ala k'an bɛɛ sutura Amin. ala ka bɛɛ garisigɛ foni Amin. ala kɛra bonya kama Amin. sɔlɔ ala rasuli Wa salim. o la an bɛna don walada yɛrɛ kɔnɔ Tiɲɛ. n'o ye mawudu ye Nam. an b'a ɲini ala fɛ sa Aha. u ko an ma ko an sigiɲɔgɔn karamɔgɔw Nam. u bɛɛ bi yan Tew. kɛrɛnkɛrɛnma Nam. lafiyabugu dugulenw Aha. Allahu an Akbar. ka foli b'u ye U n'a ka kan. a dɔnnibaa dugulenw Nam. a dugutigilakaw Tiɲɛ. a faama bulondaw Nam. an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada U n'a ka kan koyi. ani an ka nin sigida an turazi Nam. du o du b'a la Aha. n'u y'an dɛmɛ Naam. o sara bɛ ala bolo an badenw tanga in den ko ala fɛ a k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma Tew. sinji kɔfɛ ni allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Tiɲɛ. kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ ka taa dabɛnw na sɔn hɛrɛma kan Amin. aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ka ye n'o ye ala ka kisi ani ala ka nɛɛma ala k'o ji di an bɛɛ lajɛlen Amin. an b'an karamɔgɔ fɔ n'o ye sawudugu yahaya fanɛ a ka dakurunya fila in na Tiɲɛ. komi a kumadan ye ka ale ka kuma tigɛ Nam. waati samana dɔɔni Kɛra. ka dabɔ a ka lafiya Tiɲɛ. o de kama an ye mikoro minɛ ka dakurunya fila foli kɛ O don koyi. an bɛ kɛnɛ min ka su in na i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min n'o ye sɔriku yahaya fanɛ Nam. kɛnɛ dogolen tɛ Tiɲɛ. usman nin kɛnɛ in an b'a fɔ nin ma ko bɛɛjɛ kɛnɛ Nam. Wallahi. kullu nafsin za'iqatul maut Allahu Akbar. ni o ni ala y'a da ka bila yen Nam. don dɔ la a b'a ma ka wele jaabi Tiɲɛ. Wallahi. o la o don n y'o de f'i ɲɛna n ko kɛnɛ dɔw bɛ yen Nam. ala bɛ dɔw gɛrisigɛ o la Aha. a bɛ dɔw jɛ o la Pew. ala ka sɔnfɛnw na Tiɲɛ. a bɛ dɔ di jɔn dɔ ma Nam. dɔ b'o ɲini ka kɛɲɛ o ti gɛrisigɛ la Allahu Akbar. O don dɛ. dɔ bɛ den ɲini Nam. ala b'a d'o ma Tiɲɛ. dɔ b'a ɲini Aha. o t'a sɔrɔ Tiɲɛ. dɔw yɛrɛ t'a ɲini fiyewu Nam. ala bɛ baka o ma k'a d'o ma Allahu Akbar. Jalo. dɔ bɛ nafolo ɲini sen ni bolo la Tiɲɛ. su ni tile Nam. ka jamanaw boli Aha. nafolo nɔfɛ Nam. ala ti nafolo d'o ma Siga tɛ nin na. dɔ sigilen b'i da Nam. ka wuli dɔrɔn Aha. o bɛ miliyariw mara Siga t'o la. o ye sɔnfɛn ye ala bolo Tiɲɛ. a b'o di dɔ ma a bɛ dɔ jɛ o la Pew. nka bɛɛ jɛra fɛn kelen min na Nam. an b'o kɛnɛ de kan n'o ye saya ye Allahu Akbar. O don dɛ. faama Nam. fantan Tiɲɛ. n cɛ ka ɲi Aha. n cɛ ka jugu Nam. a bɛɛ lajɛlen jɛra fɛn kelen min na Aha. o ye saya de ye Allahu Akbar. O don dɛ. o kama ala ko kullu nafsin za'iqatul maut Allahu Akbar. o la an ka cɛkɔrɔba n'an fa Nam. n'o alhaji bakari ba ye Aha. su in na kɛnɛ in sigi bɛ ale tɔgɔ la Tiɲɛ.
ka fara silama su bɛɛ lajɛlen kan. siga t'o la. An karamɔgɔ bɔra k'o de fɔ. naam. an bɛna an yɛrɛ nafa ni Bakariba ye su in na de. tiɲɛ. sinon a ye min kɛ Ala ye. o kɛra ka ban. kɛra. seereyabaw y'o seereya. naam. ani minnu jɛra olu y'o seereya. siga t'o la. donc ale ye bi don ɲɛsigi. naam. ka kɔn. tiɲɛ. ale b'a ka nɛɛma la. o don koyi. o tuma Bakariba. naam. ale tilala. pewu. parce que Ala sɔnna ka ni ɲɔgɔnna jama di ale ma kɔfɛ. tiɲɛ. ka denw d'a ma. naam. den minnu ma ɲinɛ a kɔ. ayi. ne hakili la ale lafiyara. pewu. o tuma tuuru bɛ jɔn de la sisan. anw minnu sigilen filɛ kɛnɛ kan yan su in na. naam. Allahu akbar. Usman. naam. don jumɛn ye anw yɛrɛw ta ye. siga. taa don na koyi. alimawutu yaati baghtatan. naam. saya ye cunganfɛn de ye. tiɲɛ. k'a fɔ n bɛ n labɛn k'a kɔnɔ. fɛn o fɛn hɛrɛ ka bɔ Ala labɛn na o ye Ala ɲɛsiran ye de. naam. wa i la i mana fɛn o fɛn labɛn o saya ɲɛfɛ. k'i bɛ saya kɔnɔ n'o ye. naam. o si tɛ. Allahu akbar. fɛn kelen min bɛ yen n'i b'i labɛn saya ti bali jɔn na fɛn kelen min na. naam. o de ye takwallahi. Allahu akbar. Alajɔba dɔ bɛ yen. tiɲɛ. u b'a fɔ a ma ko Hatimul Asam. naam. waliyu do. tiɲɛ. don dɔ la. naam. dɔ y'a ɲininka. kɛra. o y'a Hatimul Asam. naam. ma ta'akul. tiɲɛ. wa ma talbasu. siga. wa ayna taskun. naam. n bɛ fɛ a ka nin kuma in lamɛn. naam. kuma dɔ la n'anw sigira saya kɛnɛw kan an bɛ min ye. tiɲɛ. an b'a ye min ka kɛnɛ don o tilala an b'a ye tuuru bɛ anw yɛrɛ de la. o la ni nin tora mumini dusukun na i n'i ka Ala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. siga t'o la koyi. jalo. mais n'a bɛ kunna a sara. naam. Umar bin Khattab y'o de fɔ. tiɲɛ. mata fulani mata fulan. kari masina sara kari masina sara. naam. ko don dɔ bɛ na a bɛ fɔ e yɛrɛ ma ko su. tiɲɛ. o don dɛ. Allahu akbar. o la Hatimul Asam. naam. tuma min na o y'a ɲininka. a ko dugu jɛra dɛ i bɛ mun de dun bi. naam. n'i ye dumuni kɛ i bɛna fini jumɛn don i kan na. tiɲɛ. n'i ye fini don i kan na i bɛ taa min. siga. silamɛw Alajɔnba in ye min kɛ ka jaabili kɛ. naam. ne b'i fɛ su in na. sani an karamɔgɔ nali cɛ ne ni aw ka baro k'o kɔnɔ. Allahu akbar. wala ye. jalo. wajili tɛ ziiri ye. ayi. k'i b'a fɔ ka nin mɛn furu ka taa o y'a bannen. nka wajili ye taasifɛn de ye. naam. o don dɛ. Usman saya ye fɛn gɛlɛnba ye. tiɲɛ. nka saya tɛ kojugu ye. Allahu akbar. fɛn min bɛ jɔ sɔrɔ. naam. n'o y'i sɔrɔ. tiɲɛ. i tɛ se ka bali ka bɔ fɛn min ma. n'o y'i sɔrɔ. naam. o tɛ kojugu ye. Allahu akbar. kojugu ye fɛn jumɛn ye. Siga. min man k'i sɔrɔ n'o y'i sɔrɔ an b'a fɔ kojugu y'i sɔrɔ. Allahu akbar. gɛlɛyaw de bɛ saya la. Tiɲɛ. nka saya yɛrɛ tɛ kojugu ye. Allahu akbar. jalo. siga tɛ nin na fiyewu. Hatimul Asamu. naam. a ka dakurunya fɔlɔ kɛra mun ye. tiɲɛ. a ko ahulul mawtu. naam. Allahu akbar. a ko dugu min jɛlen filɛ nin ye. naam. n sigi bɛ ka fɛn min kɔnɔ ni m'o kɛ n ka daraka ye. siga. o ye saya de ye. naam. Allahu akbar. nin ye tiɲɛ ye. naam. silamɛw. naam. ni maa min sira k'i dugu sɛjɛ. tiɲɛ. k'a ye e y'i da ka sunɔgɔ. naam. sunɔgɔ kɔfɛ miniti 10 miniti 20 ɛri 1 ɛri 2 naam. ɛri 7 Tiɲɛ. fo ɛri caman e y'i da o la ka sunɔgɔ i t'i yɛrɛ kalama. naam. tuma min n'i y'a ye ɲɛ yɛlɛla i kɛnɛman don Naam. i kan ka fɔ alhamdulillah. wallahi o don. i ɲɔgɔnna caman y'a da su kɔnɔ. naam. a silamɛw kunkolodimi t'olu la. ayi. i ɲɔgɔnna caman y'a da su kɔnɔ. naam. bana t'o la bana taamasiyɛn t'o la. tiɲɛ. leduw talen kɔ u n'u baarakɛ ɲɔgɔnw cɛ ko k'an bɛn sini k'an bɛn nin waati in na. naam. a silamɛw o de bolo y'a ka da sɔgɔ n'a bolo ka tile kɛ ka da sɔgɔ n'a bolo ye naam. k'i da ka sunɔgɔ. Kɛra. saya nan'o ta ka kɔn su daminɛ ni fajiri cɛ saya nan'o ta u nan'o ka dayɛlɛ bolo wɛrɛ de y'o ka dayɛlɛ ale bolo min y'a sɔgɔ a m'a yɛrɛ bilen. Allahu akbar. o ka ca koyi. caman kɛra dɛ. o tuma ni mɔgɔ min ye dugu sɛjɛlen ye naam. k'a fɔ su ko mun kan ka kɛ su kɔnɔ n'o ye saya ye e Tiɲɛ. bɔr'o la i kan ka fɛn fɔlɔ jumɛn labɛn naam. o ye saya de ye. Allahu akbar. tilefɛ saya. naam. o tuma Hatimul Asamu ko k'ale labɛnnen don sɔgɔmada in na naam.
ka saya de dun Tiɲɛ. riwaya dɔw la na ibilisu de bina ɲini ibilisa de bina ɲininka nin kuma in na ni ala jɔnba in ɲininka Tiɲɛ. a b'a fɔ ko dugu jɛlen min filɛ a bɛna dumuni min kɛ Ɔhɔ. o ye saya de Naam. asilamɛw Naam. an bɛɛ lajɛlen k'an ka sigi ka nin don kɔnɔ Naam. Wallahi. boli ti dankɛ fɛn min na Ayi. yɛrɛ mɔsɔn ti fɛn min bali Tiɲɛ. kafa ni yaada ti i bali fɛn min na Naam. o de ye saya ye O don dɛ. se bɛ n ye o t'i bali ka sa Naam. n yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛra degun ni ɲani na ala k'an ka ne to diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔ. o tɛ Allahu akbar. hakilima k'an ka taa si ka miiri Naam. su in na an karamɔgɔ ka kuma bɛɛ kɛra an ka cɛkɔrɔba kan Tiɲɛ. n'o ye bakari ba ye a ka numanya Naam. a ka sinji tugu Ɔhɔ. a ka ala dɔn Naam. a ka ala ɲɛ siranɲɛ Tiɲɛ. ala kira somɔgɔw kanuni Naam. o si mana to ala y'a to yan Allahu akbar. Bismillah kan dɛ. o tuma e ni ne yɛrɛ ka cɛsiri ma se o ta la Naam. o taara Pewu. o tuma ne ne kan ka mun labɛn sisan an yɛrɛ taw Allahu akbar. o tuma jɔn k'an ka saya hami Naam. n'a bɛ jɔ min kɔnɔ dugu jɛlen ko n bɛna daraka min dun o ye saya ye Naam. ka d'a kan i bɛ se ka to i ka daraka kafe min na Tiɲɛ. alisilamɛw ka vɛri ta yanni k'a don i da la Naam. saya mɛlɛkɛ bɛ n'i ni ta Allahu akbar. O caman kɛra. Caman kɛra o koyi. tuma n'a jiginna mɔgɔ min kɔnɔ dugu jɛra an ka balo bɛna kɛ saya de ye Naam. e bɛna baara o baara kɛ o waati tile in tɔ kɔnɔ sa Ɔhɔ. e bɛ peseli de k'o la mun bɛ bɛn ala ma a la Naam. mun ti bɛn ala ma a la Tiɲɛ. parce que fɛn bɛ ne la n da ti min ye Wallahi. Allahu akbar. O don dɛ. o saya ye min na Naam. adamaden bɛɛ kan k'o du de jɔrɔ Tiɲɛ. k'i yɛrɛ makara Naam. mɔgɔ mana bonya cogo o cogo Naam. i mana se sɔrɔ cogo o cogo Tiɲɛ. o kan'i fili ala ma Ayi. i kanu na cogo o cogo mɔgɔw fɛ Naam. kana sɔn ala ka tile la dɛ Tiɲɛ. walahi don o don ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ Ɔhɔ. i kanubaw ni lajɛbaw b'i lajɛ de Naam. mɛ u tɛ se ka degun wuli ka bɔ i kan Hoi. Wallahi. asimala samu ko Naam. ale pɛrɛnnen don ka saya kɔnɔ Tiɲɛ. saya ye fɛn ye Naam. n'a jiginna adamaden kan Naam. gɛlɛyaw b'a la Ɔhɔ. o suma ni samatɔ ka bɔ farikolo ni ɲɔgɔn cɛ Naam. pasa ni jeli ni kolo ni ɲɔgɔn cɛ Tiɲɛ. kana se jɔn ngɔnɔnfile la Naam. ka barakunw tɛmɛ Pewu. ka disiw tɛmɛ Tiɲɛ. kana se ngɔnɔnfile la Naam. a silamɛw o ye waati gɛlɛnba ye Allahu akbar. Tɛmɛni kan a dɛ. da sera alakira muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Wasalim. a da sera o ka saya ma saya gɛlɛya Tiɲɛ. tɔɔrɔ ni degun min b'a la Ɔhɔ. alakira ye min fɔ saya la a da sera o ma Allahu akbar. O kɛra koyi. nka ni valeur don ni bonya don ni kodɔn don ni diyaɲɛ don mamadu rasulullahi tun bɛ to yen Naam. o de y'a to dɔnnibaga dɔ ko ko law kɛnati dunuya Naam. tadumu li ahaliha lakɛna muhammadan hayyan wa bakiya Allahu akbar. Wala wala. ni ye tiɲɛ ye Tiɲɛ. c'est-à-dire saya mɛlɛkɛ de ma jɔn dɔ to yen ko valeur b'i la ko jɔyɔrɔ b'i la ko se b'i ye ko dawula b'i la k'i kanunen don o ma saya mɛlɛkɛ bali ka jigin ka kuma min ni ala ka wele kuma sera Naam. O ma kɛ fɔlɔ koyi. Allahu a akbar. ko anw m'a ye wa Tiɲɛ. ko n'o y'a sɔrɔ la diɲɛ tun bɛ sɔn Naam. ka muɲu Naam. ka maa dumaya kɔnɔ Tiɲɛ. ka sabali Naam. ka maa dumaya kɔnɔ Ha. ko walahi aminata den muhamadu k'o tɛna kɛ bada ye dugukolo sanfɛ Naam. ayina rasulullah Allahu akbar. ayina rasulullah Naam. Allahu akbar. Wallahi. muhamadu laminu Tiɲɛ. denen dɔ fajiri a y'a maka wele jaabi Allahu akbar. O kɛra koyi. saya m'a to yen Ayi. ko kira don Naam. saya m'a to yen Tiɲɛ. ko diɲɛ dara a kanu kama o Wallahi. tumana ne ni e man k'an jigi da foyi ka bilen Naam. fo n'a kɛra baara ɲuman ye Wallahi. O don dɛ. Jalo. Siga t'o la koyi. o saya mana jigin jɔ kan Naam. e yɛrɛ kanubaw ni diɲɛɲɛmɔgɔw de bi jɛ i kɔ Tiɲɛ. i ka fɛn damadɔ b'o bɛɛ bi changer o don Pewu. Allahu akbar. osumani saya na don adamaden yɛrɛ halala tɔgɔ bi changer tɔgɔ wɛrɛ bi da i la o don Allahu a bɛ f'i ma akbar. ko su Naam. hali ni min nana su bɛ min Naam. ni min nana a bɛ moriku la wa walima su donna wa Naam. su ma don wa e tɔgɔ hali i yɛrɛ denw min ɲinɛ i tɔgɔ kɔ o don Pewu. Allahu akbar. i denw Naam. bɛɛ bi ɲinɛ i tɔgɔ kɔ o don Pewu pewu. Wallahi. o de kama adamaden man ka ala janfa dafɛn nɔfɛ Naam. bilahi i mana kɛ ko o ko la Usumani Tiɲɛ. i n'i ka ala cɛ dilan
wallahi jebi ka amala sahi darul man la dar Allah yajma man la aql Allah nam Allahu akbar sodom mamangi jigida sominka che kamele de la ka banaka da nam banaglala che adikuna nam afana na joka laje nam fanye ba dina geleya kuno de ku kuno deni masayala de hine famine fa kashira ka kashi nam mi faga mun fi yina saya yi mo shitita ka da Ayi. meni mo mi jigi ke alai Naam. ka ba fena fe mi ala dimi koro Cɛ. saya do en ala bi nyon soro kanya odun koy Allahu akbar wala je galodi nam ubola Naam. baye fa kashi ka me Cɛ. banana Naam. onana nche ka kira to godi ako mi kashi an defle gele ako nam bayi miri kono kalo konondo la ay duni giri min tani ni denyi che de hine bamine kara baka shira ka fara faka nam Allahu akbar kamele yere furumuso nana kana soro ale burangeni buramuso bi kashila nam buramuso ya cheddale laje Cɛ. gele ya kono dikuna Naam. buramuso yere yi shu kashika Allahu akbar tetemani kan koy aslamo nam oro la kamele ndali ya yere soro doni ayi kungorota ka fala kun fa bi kashimuna nam mi fe ka fe do di fi joyi yere di che odun ne ni ala janfa yi dew no fe ah ka ala janfa yi muso no fe Cɛ. ka ala janfa yi teru no fe Naam. billahi dodo abebi jeko heu wa e dale bi to setu shi o tse ka fenya yi che odun ne fako de ma ko mi kashi ne jigi ba ga ko ne bolobo kuma sera nam ele kanga ne bolobo sa ni ne dale ni ngele ngono ne sera na ikana sa de ne sarata ne bi sagi gele ala tu Allahu akbar ne kan na songo boba edo che mana bana bi mfura ga ba edo o de Naam. blan kashila Allahu akbar de yi kungulo komi nam akon bai bi kashi muna nam bako munanti kashi che kuma mi e ne teme nyo na uka nam warko mana jona iba glanye che ni mbana na ibi mfurake nam ne bolobora fem belasa kan lafiya heu iye muso furu obe sokono obe mbolobo tobili fanana kara e dale fle ni fem na ni saya sorota o tene segine nga wolo la tungwa nam Allahu akbar jabar Allah de yi balaje ka balaje nam aya kungulo komi che anana muso ni nga ko muso akera tugudi nam mu yibla kashila che muso ko mi kashi nam nche fle daro minane ne diun fadi e ha ne jini ndumini ni e nam ne sarata ne ba ke tugudi sige kamene ni yere dale falaje ka balaje ka yere muso laje Naam. a yere kashira ka kashi la min juwara ni fani bani muso tai sige atetemani kan fani ba yere nyina na kashi ko ni muso heu olu nana hamini kamele ni yere sisa che fago ndi akira togodi Naam. akon fa ma ke togola ha mfa ne ya soro jigitena ala ko ai nalata atin e kashira ni nyeji mi ne no fe nam e ma kashi yala ne bina sasisa ni ala bina nyogon soro mu membolo mina ala soro togodi est ce que mina ke jongishili ne hine me mina wala fiu fe ka nyina ma bolo togodi kamana gwa mbila ne hine ti lamfa o de e kashi kui nam Allahu akbar odun koy mba eta fana biti che muso ere hamine no ne sarabi ke muso ganai Naam. ina segi filiala che o ma jama shitene fe ne ni gelaba mbeke ne aw ma se ka hamine ka lahara la fo aw hamina na ka jedi o ma ne na wa kalisi din ala la saka nga sayake Allahu akbar odun koy Allahu akbar odun ne sayawdi nam ire dewni muso jole mi tuyi kuna ni nyeji Cɛ. se fuyi tuyi che wallahi o ma atimu la samungo Naam. ba pereme ka sayadi kono che odun ne abodi du nam ako nale sayadu nam ako fini dime na bino do akana bi ka klike noyi Cɛ. ako albasul khafan aha Allahu akbar usman nam dodo la aha kasangi ambela jeremina asoro sigato la koy obike sigato la de don vinu nunu mi changer o peu iyere bazengara min kala kabla wa muga wa bisaba Naam. alislamo sayaddo ibado ni shinu bi jawla peu wallahi
mais ne jongo yi e amiri jonye ni ne e rete jon Allahu akbar munun zara ulu sara o turu be jona samu me hayatula nyana mayala nam ando de Allahu akbar fara ma de hakli ka tunni la ka foko ni mbora la ne de be parce que ala kalila ko bebisa o mani do sara ka baduro e kan yi pere de go turu be na nam odo ne mena jigine kono ko do sara saya bini sai kuna ngulama Allahu akbar odo ne ko ale pere ndo ka kasange do nam mi metre bi shegi che aslamo o ka to boblere aslamo sayan do che mbade ha ere vesi mi ngala kabla so kono ni ba do ki pari muso ni teru nye koro aslamo ma shite soro balmo ni shinjula mi ma fako ko vesi ndoila ai muso ye garanda kare min kala iye fini ngara munun kala ni bi parno yi che nye koro ni be parno ye kabono ye aslamo sayan do e baden ti soro ishini tisoro ikanu nyon tisoro mi ma foko ayeni fini ngara intaka dola asagana ni fini nyini na nam tengui bagi jeni nam sirgo saba ani kangoro melingi Allahu akbar ka nyina la fe choroba ala ka hinala amen ala ka yafama ala ka sayaka man nemay du ala ka barka du ala ka barka dula mama sire ala ka here ka no be o kofe an karamɔgɔ sharama tijani ale nana kana kene kunce kumaw kɛ a ye min fɔ an ka jɛ ko lamɛn wala walada wassalatu wassalam على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم أمي الله فوق كعلى بركة كشين نما نيني على فيكو كاكا كرا باكا نوي كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسلم أني كرا سودنغ سنمو أنا كصحابة نيمو نعم أني مغنيما منو فرالو وكا نبارا نيمان كدي فوق تاسي نيولي ما يربي على كانيني أو يقولو آمين وتملكو كبوي نعم أمي بفو ني أسلامي كفولي نودي على كشي كان بنا جلينكا آمين يا ربي لك ناخموك لا امين لك نسغو داما امين لبان نيما بي على بولو على كو نويا نوي امين ربي لك ناوكرتا امين لك ناوسا امين يا لك الحرمي صلى محمد وعليه وسلم ادرا شوينا نعم كاب 2017 ما كان ساوسا ها نكني ابي نينا مايا كان كاك ميري نعم كاك تاشي بلاي ها ani dugo dun nam ka nyesi islamishu be ma kerengrele na nam anga chokroba ha no de abubakar ba nam ka nyesi aleba sigatola wala alhamdulillah nam ni wajulu do che wajulu kala we wajulu ke kara ambi anga imam bafu nam ale min bɔra k'a ka dakurunya fila fɔ kɛnɛ kɔnɔ kɛra ni bonya ye ani karama ye tiɲɛ an b'a wale ɲuman dɔn a n'a ka kan ani an balimakɛ n'o ye Camu ye naam madame Camu a ye dakurunya fitinin fila fɔ tiɲɛ hali n'a ma janya a ye nafa kɛ kɛra a ko a ka kuma kɔnɔna la naam k'a bɛ Jamiyat Ansarudine Islami fo tiɲɛ o kana wuli ka jɔ la san o san naam an ka cɛkɔrɔba ye min farala Seydi Sheikh Usman Madani Haidara kan ka biri waati jan ka tila ka Ala sɔrɔ o kan kan ni kuranɛ aya ye Ala ko ten wa minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا الله أكبر ولا تبع مؤمنون لا نعم ويليدو مين تا أنوكا على شيء ما أحد الله عليه نعم ويليدو مين تا أنوكا على شيء نعم كو ويا أشين تجيا ويا أشين تجيا كرا فمنهم من قضى نحبه نعم mɔgɔ b'u la minnu sar'o kan kan kɛra i n'a fɔ an bɛ o cɛba dɔ ka kɛnɛ kan bi siga t'o la Abubakar Bayi faminhum man yantazir mɔgɔw fana bɛ
saya kɔnɔ o kan kan o ti yɛlɛma. Allahu akbar. Kɔrɔ anw de b'a ɲini Ala fɛ. Tiɲɛ. Ala k'an ye sabatilenw na an ka layiduw kan an n'ale Ala cɛ la. Amen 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 amen. N tun bɛ fɛ ka mun fɔ. Naam. Tiɲɛ don Jamiyatu Ansarul Islami. O bɛ fo. Tiɲɛ. Ni nin kɛnɛ ɲɛnamayali ye. Naam. Nka kuma dɔ la kɛnɛtigi a ye nin kɛnɛ labɛn ka bila a yɛrɛ ɲɛ. Sige. Ka kɔn a ka tagali ɲɛ o de la ɲina tɛ se ka k'a yɛrɛ kɔ. Allahu akbar. Jɔn bɛ i ka baara de bolo. Naam. Hadamaden ni nafa b'a la. Naam. A bɛ baara min kɛ o dama don. Tiɲɛ. O la. Naam. An ka cɛkɔrɔba a ye baara min kɛ. Yɛrɛdi la. Tiɲɛ. Nin diinɛ in sira la. Naam. N b'a dɔn o tɛ fɛn dogolen ye. Ayi. Alhamdulillah. Naam. Ni Ala sɔnna. Ale k'o cɛsiri kɛ. Naam. Minnu bɛ yen ni u bɛ b'a dɔn. Tiɲɛ. Ka seereya ka jɔda minnu tun b'a la. Naam. Karamɔgɔ bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Seydi Seku Usmani Badana Hayidara. Naam. A nɔfɛ baaraw la yɛrɛdi la. Tiɲɛ. A sira bɛɛ la. Naam. Mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye seere ye o kan. Kɛra. Sabu waati janba ko tɛ. Ayi. A fatuli ni sisan cɛ. Naam. Sabu minnu y'a ye ka baara k'a fɛ o cɛ caman de filɛ kɛnɛ kan yan. Ka ca. Kɔrɔ a ye baara min kɛ. Naam. Ni kɛnɛ in sigira a b'a ka baara tɔnɔ dilan. Allahu akbar. A bɛ kuranɛ aya a b'o sɛmɛntiya an ye. Tiɲɛ. Kuranɛ ko di. Naam. Suratu Yasin kɔnɔna la. Ko wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Naam. Ko an bɛ sɛbɛnni kɛ mɔgɔw nɔfɛ u ye fɛn minnu bila u yɛrɛ ɲɛ. Tiɲɛ. Ani u nɔw. Naam. A bɛ ta u nɔfɛ. Ola nin kɛnɛ ninnu ye ale nɔ tɛmɛlen dɔ de ye. Tiɲɛ. A denw. Naam. Ani ka fara a balimaw kan. Ani ka fara a ka Jamiyatu Ansarul Islami a tɔnden ɲɔgɔnw kan. Tiɲɛ. Ni ale yɛrɛ ka jɔda n'a ka wulikajɔ ye. Naam. Ko ɲinan tɛ kɛ ale kɔ bilen. Ayi. Hakili bɛ to ale la ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ye. Naam. O la an filɛ o kɛnɛ de kan. Siga t'o la. An b'o de fɔ. Naam. Kuma caman cɛsiri. Naam. Ani jija. Tiɲɛ. O de bɛ diyagoya an kelen kelen bɛɛ kan. Siga tɛ nin na dɛ. I bɛ waatinin min kɛ. Naam. Waati kɔnɔ. K'i jija k'i cɛsiri. Naam. Ka baara kɛ. O dama de ɲininen don an fɛ. Allahu akbar. Seydina Ali. Naam. N'i y'a ka kumakanw ta k'a lajɛ. Tiɲɛ. A y'o de fɔ a ko hadamaden ni don saba de don. Naam. Hadamaden. Ko i ni don saba de don. Tiɲɛ. Amsi. Naam. Waliyawma. Walgad. Allahu akbar. Ko kunungo. Naam. Ani bi. Tiɲɛ. Ani sini. Allahu akbar. Hadamaden ka don yeta ye nin don saba ye. Naam. Kunu. Bi. Naam. Sini. Tiɲɛ. Nka Seydina Ali ko. Naam. Ko kana kunun lajɛ. Sige. Kunun to yen. Pewu. Kan'i jigi da sini kan. Naam. O to yen. Tiɲɛ. Ko i bɛ min na n'o ye bi ye k'o de ye baara kɛ don ye. Bi de ye baara kɛ don ye. Tiɲɛ. Ko kunungo. Naam. N'o y'a sɔrɔ i ye min kɛ o la k'o tɛmɛna ka ban. Pewu. Ni ɲuman don. Naam. Alhamdulillah a kana bonya i bolo. Tiɲɛ. Caman kɛ ka fara o kan. Naam. Ka don laban makɔnɔ. Ni ɲuman yɛrɛ tɛ. Naam. Ko kana nimisa la bilen ko i yɛrɛ dilan bi. Se b'i ye bi min na. Allahu akbar. Nka ko kan'i jigi da sini kan ko caman ye sini miiri. Tiɲɛ. Olu ma sini ye. Allahu akbar o ka ca. Olu b'a dɔn dɛ. Naam. O kɔrɔ nin don saba don kelen dɔrɔn de b'an bolo. Tiɲɛ. Nin su in na. Seydina Ali ko se b'an ye nin su in na de. Naam. Sabu dɔ bɛ se k'a fɔ sini n bɛ fɛn dɔ kɛ. Yala dugu in bɛ jɛ k'o tigi to yen wa kuma bɛ yen. Allahu akbar kuma bɛ yan koyi. Baara de diyagoyalen don an kelen kelen bɛɛ kan. Tiɲɛ. Ka kɔn an bɔli ɲɛ yan. Naam. Ni o de ye yɛrɛdi ye. Nin baara in ma sabu a bɛ kɛ ka don dɔ de ɲɛsigi. Naam. Silamɛya in kun ye fɛn dɔ de ye tɔgɔ tɛ diinɛ tɛ ten k'an b'a da an yɛrɛ kan. La a kun ye fɛn dɔ de sɔrɔli ye. N'o ye Ala sɔrɔli ye n'o ye lahara sɔrɔli ye n'o ye kisi sɔrɔli ye. Walahi. O la ni fɛn min gulonna o la. Naam. A tɛ gulɔ la ten. Ayi. Kun de b'a la. Kɛcogoyaw de b'a la ni o ye yɛrɛdi ye. Naam. Jogo bɛɛ lajɛlen kan. Tiɲɛ. O de la an ka sigiyɔrɔ la n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ bi. Naam. N'o ye Mali ye. Mɔgɔ minnu ni faamu b'i la ko hakili b'i la. Naam. Jamana taacogo. Naam. A bɛ mɔgɔ kamana gan. Siga t'o la koyi.
n'o ye Mali taacogo ye. O kɔrɔ dugawu de kan ka kɛ jamana in ye hali bi. Dugawu dama tɛ ko ani yɛlɛmali jogow yɛlɛmali jogow dilali ɲinangɛrɛ minnu kɔ daw dena minnu kan fo ka segin ye de mun ka sɔn dilali ka kɛ. Allahu akbar. Kuranɛ aya de don. O la tuma caman an bɛɛ bɛ min ye ani an bɛɛ bɛ sama min nɔfɛ o ye dugawu ye. Nka dugawu fana bɛ sigi fɛn dɔw de kan mun ka sɔn a ka se yɔrɔ sɔrɔ. Allahu akbar. Dugawu bɛ sigi fɛn dɔw de kan. O la n bɛ fɛ ka mun fɔ. Kuranɛ aya. Ala ko cogo di inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu akbar. Ale Ala ti yɛlɛmali kɛ maa si bolo i ka hɛrɛ ko dɔ la k'a fɔ Ala ye hɛrɛ dɔ di aw ma ko ale Ala b'o yɛlɛma k'o hɛrɛ bɔ aw bolo k'ale Ala t'o kɛ fiyewu hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Fo min bɛ o ninata la ne Ala ye hɛrɛ d'u ma k'o dusukun to cogo min ɲɔgɔn minɛ kan ɲɔgɔn kanu kan an ka fara ɲɔgɔn kan ko fo ni o bɔra o kɔnɔ don min k'ale Ala bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma kɛ. Allahu akbar. An ka jamana in karamɔgɔ bɔr'o de fɔ a ka kuma la hali ni setigi jamana tɛ i n'a fɔ a bɛ faamu cogo min nka hakilisigi tun bɛ yan basigi tun bɛ yan ɲɔgɔn faga kun tɛ yan nka bi a y'a ta k'a lajɛ. Allahu akbar. Kuma bɛɛ Mali la i b'a mɛn fan dɔ la maa 50 fagara yan maa 20 fagara yan fo bi ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la. Allahu akbar. Kuma dɔ la ne ni e an tɛ se ka bɔ a tɔɔrɔ kalama kuma dɔ la ni an yɛrɛ ka sigida ye mais n'i y'i miiri k'i ɲɔgɔnnaw de don jamanadenw de don ko balaw bɛ yɔrɔ dɔw la bi moto tɛ se ka boli mara dɔw kɔnɔ baara don dɛ. Anw kan ka taa tourner na Mopti sisan Mopti n'a mara bɛɛ o ye degré bɔ k'a fɔ bolimafɛn foyi kana boli à partir de 18h mobili t'i boli wa moto yɛrɛ t'i boli a mara yɛrɛ la fiyewu o ye waati bɛɛ ye. Jamana sera o degré ma o kɛra kamanagan ye dɛ mais Seydina Ali ko a ka kuma la a ko ma nazala al-bala'u illa bi zanbin wala rufi'a illa bi tawba. A ko nka Ala ka balaw ti jigi diɲɛ fan si kan fo jurumuw caya ani ka ba Ala la fantanw ka tɔɲɔ jamana fantanw ti tɔɲɔ jamana foyi kɔnɔ ko Ala bɛ tila ka hɛrɛ di ye. O kan ka lajɛ ka ɲɛfɔ maratigiw ɲɛna ko jamana basigilen a b'u bolo n'u sera u ka baara la n'u sera u ka jɔda la ko fantanw ɲɛji sera ka cɛ dansera ka sigi jogo tiɲɛli la sabu faamaw jɔyɔrɔ b'a la fo an ka o de ta ka se ka kuma n'a ye parce que anw bɛ yɔrɔ minnu ye kuma dɔ la an bɛ jamana dɔw ye k'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ ye sababu ye ka an ka jamana tiɲɛ ni o ye pays occident ye ni anw b'a ye ten de k'a fɔ ko jogo tiɲɛliya bɛ yen ko an ka olu ladegeli kama an yɛrɛ jogo bɛ tiɲɛ mais mara dɔw b'olu fɛ yen o tɛ anw fɛ yan. Ne fɔ an ka wajulu la mara jumɛn bɛ olu fɛ yen silamɛya mara tɛ yen mais maaya ɲuman mara bɛ yen. I bɛ taa tubabu jamanaw kan hali jogo tiɲɛniya yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ nin ye baaraw ye ou bien o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw a lieu de b'a d'a ma ko nin y'a yɔrɔ ye n'i ma wuli k'a sɛgɛrɛ i tɛ se i ten mais anw fɛ yan a bɛ nin ka so kɔfɛ ale denw bɛ wolo k'a ye u ka du kɔfɛ ordre foyi t'a la anw fɛ yan olu fɛ yen sigɛrɛti gansan min bɛ min ni si ma se san 18 ma o ka taba si t'a feere i ma n'o ye butigi foyi tɛ yen min b'a feere i ma mais anw fɛ yan denmisɛnninw i b'o de ci ka taa sigɛrɛti san a b'a mɛnɛli daminɛ depuis a fitinin ka n'a di a tigi ma o y'a degeli a la f'aw fɔ k'i k'a sama fɔlɔ ko yanni a ka ban denmisɛnnin fitinin de b'a sama a da la jɛngɛra n'o ye k'a sɔrɔ jamana bɛ se ka disposition ta nin na o n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka ninnu ladege an kan k'u ladege u ka ɲumanw na o juguman dama tɛ. Jamana bɛ se ka disposition ta mun ka sɔn hɛrɛ ko dɔw ka y'an fɛ mun ka sɔn baari ni du kana ɲami ɲɔgɔn na se ka bila lieu la wala Ala ka faamuya ko ɲuman di an ma n bɛ fɛ ka mun fɔ ko jamana dugawu kan ka k'a ye mais ni yɛlɛmali ye ni jogow dilali ye ni o tɛ Seydina Ali y'o de fɔ ko balaw tɛ jigin fiyewu ko fo n'a kɛra jurumuw caya ye ko nka foyi t'a wuli
ala wele t'a wuli latifu wurudi t'a wuli astaghfirullah t'a wuli ko fɛn o fɛn b'a wuli k'o ye ka tuubi ka segin ala ma ye. Allahu akbar. ni a sera o degré ma Mali kan ka hami hali bi sabu fɛn minnu kun waralen tɛ yan o tɔ kɛra kɛnɛ kan fɛnw ye n'o ye gɔrɔjɛganiya ye pedew jamana kɔnɔ yan jɛngɛra n'olu ye ka sigiyɔrɔ d'u ma hali ni da gosira a la i ni balaw dɔ bi o sabatira jamana minnu kɔnɔ ginɛw bɛ yen muso ni muso dɔw ye cɛ dɔw muso tigɛ ka b'u bolo hali bi u m'u ka furu sɔrɔ bilen jamana in kɔnɔ yan wa jɛngɛra n'a ye bi fangaw de bɛ yen k'a kɔlɔsi bi ni ɲinan kɛra jamana kɔ fo ka se di ninnu ma ni ala ma lutu ta ɲɔgɔn kɛ an na nka an na balaw sɔrɔ kuma dɔ la u b'an ɲina fɛn caman kɔ siga t'o la fiyewu kuma dɔ la ala y'o de fɔ ko n t'u halaki wa anta fihim Muhamad k'e t'u cɛ la n t'u halaki i n'a fɔ tɛmɛnenw kɛra cogo min madama dɔw bɛ ka ne ala istighfar n t'u halaki nka a bɛ fɛn sɔrɔ o b'aw ɲina dɛ ne de la jamana an b'a ye basigi t'a kɔnɔ hɛrɛ t'a kɔnɔ fo segin ka kɛ ala ma hali n'an ma segin ala ma an bɛ se ka segin hɔrɔnya ni danbe ma mun ka sɔn jogo bɛ se ka sabati rabbi ala ko o ɲɛ jamana ala k'a sabati ala k'a n'a hamu nɔgɔya an sigira cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan bi n'o ye ba ye ani silamɛsiw ya rabbi ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ nɛɛma saya bɛ an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala k'o k'a ka alaya kama jamana ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ya rabbi tɔɔrɔ ko ala k'a bɛɛ ɲɔni ka bɔ a kɔnɔ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhamad. a hakili la n balima Sirifila TV lajɛbaw aw bɔra ka ayiwa kɛnɛ in kɔni kuma ani fɛn o fɛn kɛra a kɛnɛ kɔnɔna na aw bɔra ka a bɛɛ lajɛlen lajɛ i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye kuma daminɛ na k'a fɔ Bɔkariba Lafiyabugu commune 4 la ale ka ziyara o kɛnɛ kun don commune 4 maaw san o san ladala ni nin waati in sera u bɛ jɛ ka wajuruba labɛn a ye Bɔkariba denw n'a mɔdenw n'a balimaw kɛrɛnkɛrɛnya la Jamiyatul Ansarudine tɔnden minnu bɛ commune 4 kɔnɔna na o la an bɛ ala deli nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ a caman ala k'a yira an na duwawu minnu donna ka ɲɛsin Bɔkariba ma ala k'a duwawu las'a ma ka ala deli Jamiyatul Ansarudine tɔnden minnu kɛra a sababu ɲuman ye ala ka u bolo mɛn baara la haza wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sanu